Ramme baw ni filɛli baw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan ani sɔnjalen bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma. Yusu ka dɔ bi ye alamisa ye kalo tile 3 don. Min bi tali kɛ ka dɔ mars kalo la san 2022. Yusu ni ye kunnafoni gafe waati ye. E ni ne an bɛ studio Bamindaw kɔnɔ an wasaleba walasa ka kibaruya ɲuman di fasodenw ma lafiya kunda. Groupe Renouveau ale kɛn bɛ k'i wasa don i ka dɔ radio caman na. An'olu ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ lafiya kɔnɔna na. Walasa kunnafoni ka di a nɔngɔn fɛ Mali da ani nani bɛɛ lajɛlen. An bɛ taa kɛrɛwaninkaw fɛ radio Bɛnkan olu sɔgɔlemana ni waati in na radio Danbe bɛ ka baarakɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn. An bɛ taa Jijeni radio Danbe bɛ ni waati in na baarakɛlaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Radio Yɛrɛko Sisa Mara la Bɛnkɛ Janginɛ k'a fo ni ka a waleɲuman dɔn danti foli min na. Buguni kunkan lamɛnbaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn. An ka musokɔrɔba ɲuman Bafanda i ka dɔn denfarabɔla don an b'a fo ni waati in na i ka dɔn danti foli min na. Faso kanu lamɛnbaw a bɛ Welesebugu kofɔ Kolo Karimu an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn a n'a ka filamuso i ka dɔn danti foli min na Yusu. Maraka kungokaw fɛ radio Dakan bɛ yen a baarakɛlaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Kebilakaw fɛ radio Mamelon bɛ yen i ka dɔn Tamani radio Mamelon fana bɛ yen a baarakɛlaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Ɲɛmaaba i ka dɔn an bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin a mɔ ni waati in na. Bekayi Kɔnɛ ni waati in na Bekayi sigilen bɛ k'a dɔn k'a fɔ radio Tisa kɔrɔ a bɛ k'a lajɛ an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na. Danaya FM ka baarakɛlaw fo ni k'u waleɲuman dɔn a bɛɛ i ka dɔn Kiɲɛba kofɔ Bujalu Fulakɛ Sarama Yusu an b'a fo a ka timinanja la Kiɲɛbakaw b'an sɔrɔ ka sababu kɛ Bujalu ka wuli ka jɔ ye. An bɛ foli di ni waati in na Naro FM a baarakɛla bɛɛ lajɛlen mɔ danti foli min na. An bɛ ka dɔn Pasteur fo ni waati in na Musa a n'a baaraɲuman bɛɛ lajɛlen ka furumuso fo ni ka a waleɲuman dɔn. Naniko FM Selenge a b'o kofɔ Mahamadu Dunbiya n'a ka cɛdenw k'u fo ni k'u waleɲuman dɔn danti foli min na. Radio 1 lamɛnbaw Tomiya ka baarakɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn. Aba FM an bɛ ka dɔn Mohamed Mayiga n'a ka cɛdenw fo ni k'u waleɲuman dɔn ni waati in na Iwarukaw fɛ Yusu ka foli ani tanuni ta ka ɲɛsin min bi tali kɛ Tiɲɛdugu lamɛnbaw ma a bɛ kariri kɔnɔna ko fɔ n'u bɛ jura ko fɔ an bɛ ka dɔn Amadi Daɲɔn n'a ka cɛdenw k'u fo k'u waleɲuman dɔn danti foli min na. Jongaga FM a bɛ yɛlɛmani ko fɔ yɛlɛmanikaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Radio Dɔnba an bɛ a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na. Zumana Keyita n'a baaraɲɔgɔn n'a ka directeur k'u fo k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn Karan ni waati in na. Ka Karan Tobiri fo i ka dɔn danti foli min na Yusu. N'an ye foli di olu ma waati min na an bɛ taa i ka dɔn Fanakaw fɛ yen Gɛɲɛ ka lamɛnbaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn MCB a n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen danti i ka dɔn foli min na an b'u ta k'u sɛgɛrɛ. Radio i ka dɔn 88.5 a bɛɛ i ka dɔn MC La Joie ko fɔ a n'a baaraɲɔgɔn k'u fo ni k'u waleɲuman dɔn u ka timinanja n'u ka wulikajɔ la. Kati Falajɛ i ka dɔn Jiba FM ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ka foli di i ka dɔn ka fɔ radio islamique ma Bɛlɛdugukaw don n'o bɛ ka dɔn Kolokani ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn. Yusu Mayiga n'a ka cɛdenw an b'u fo i ka dɔn dante foli min na. Yusu maa mun bɛ yen n'u bɛ k'a lajɛ ka jaabi don dɛ an b'a fo ka waleɲuman dɔn. Maa maa bɛ yen n'u bɛ k'a lajɛ ni waati in na cakɛlaw la an bɛ ka dɔn cakɛyɔrɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn danti foli min na. Tarawele marahaba Gorobinɛ in don Mantorasi t'a la an bɛ Bayini fo ni ka a waleɲuman dɔn danti foli min na. Lajo si k'i fo k'i waleɲuman dɔn min ye Tata Kane an b'a fo i yɛrɛ bila o la wa Baramuso Ɲale an k'a fo k'a waleɲuman dɔn. O ka kan Lajo si awɔ bi nɛgɛ karafe a bɛ maa min bolo o ye Sira Kamara Sira Kole ni Sira Jɛlen an k'a fo sanga ani l'enfant de Buguni n'o bɔra ye i ka dɔn l'enfant de Kifo Sotɛ de o tɛ yen bi o ye jɔni o ye Fuseni Dawo de o ye Kopropin voilà Kopropin l'enfant de Kopropin an bɛ dɔgɔnɔto dɔ d'i ma e ka se k'o don dɔ tɛ se ka Kopropin fɔ ka ɲa Ousmane Dogo l'enfant de Kopropin an b'a fo k'a fo k'a waleɲuman dɔn l'enfant de Dio n'o ye Bouakari Jara ba de ale bɛ Difu la min ye pétrolier den Nabaru den k'a fo k'a waleɲuman dɔn ka foli lase Jamadugu Kunbo Kɛfa garde sécurité renforcé n'o bɔra ye Kuyate Awa Keita ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo min ye i k'a dɔn Jeni i b'a fɔ ko Lagare cɛ Layosi n'o bɔra an bɛ lamɛnbɔya ni filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ nin an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan an tɛna bila da girinna la n bɛ gale d'i ma e ka bita in minɛ i k'an sɛnsɛn ka don gale minɛ e n ka bita in minɛ sa gale minɛ
kado yusu ni adi amamna ni barka ye indicateur jiro nouveau ka bi alamsa boli do ikado mimi talike Bamako ale ni kado par ni nyuanje kado gbolya be ale bi akoka francikaw olu wele bla ubaranyo ma anga chageda okonna na ikado do akun flabonyongo kibara ko ni jesele ka jira ka fo barka ni takuba olu ko ni kaseka amwa ikado jamana ko ni bla mim amanya mingo Emmanuel Macron no be Francis jamana nyama ko fo yusu akonia la yininke ikado abaranyo bela jele fe mumbe chake dawla ani mamun tiga bi nyambulo yusu kolu bela jele ka ikado wala ko ni bla ninga sege ko ku bara usabati fasega ba ko ninki bara ko ni mbora ka be mimba jira ka fo barada ikado tiga di nyoma mimbe awni France ni nyanje finintigi akadara ko nana aleni ka do mimi talike diplomatie bara ko nana yusu ni ngwe ngale abe ka do akola don doni tenen do kalu kle mugwa ani shegi devre kalu samba fla ni mugwa ani fla uka mami mbe la sigidenzula na nye simbe ikado ka fo uka kunye munyena boli mo franci la sigidenzo meme anga jamana kono Laurent Fazier aleni an yere ka ikado ministre mimbe no nye simbe anga jamana ni jamana wore kunye nyena boli mo Abdoulaye Diop uye nyanye baro sigi uni nyanje kana kebara ko ndi da ikado anga jamana ma nyemo kloka ka jira ka fo Emmanuel Macron so gorba che ka ko ne ala nyini a ko ni bara nyoma mimbe nulu be ikado anga jamana kono na furba chao wal mamum be kado yoro woro kono na yusu ku ka fero bela jere sigi singa ukachawla nungu kunda ukaroka abana ubajira kafo ni woleli mingoni fle ikado ma doba uyere yini ngani watina ko mana ko ma fasu jumanwe ni olube anga chagadawla bay kafo ma ube bibi na mumbe anga ministry so chamana anazaro be ikado kafo chamando yusu uni ammi barake lafia konana nga oluka yeli manchati koso be baramuna ikado bara numbi ke sababu oni nga yiri wako ninge yoro chama ngoni famve ofasirika ba ko kado kibara ko ninjenzera hanna soro mado kwa nyama ya sokuma ikado kibara da ukloka ngamiye protection civil mawe kabini kunungo yusu kolu ko ni me barala o nga ikado kabinguna chinu be barala nga kunungo de kibara ko ndaro ukloka kafo o ko nyama we nyini ufe ukacha ubla ikado nunga sigi abana faseke bako ka soro bara kumbulu dalembe ubulo no bi talike ikado ka protection civil ale chake bomu no lukunganga jo gawo omburi ale ni menaka o baro mesina wala sa ka formation fana ta ka nyesi anga ka do chedum fana ma olu bara nungo ni numbela jelebina jo ka sabu ke Emmanuel Macron ale ko ni kiwara minda ikado ka fo ukloka o ka jira ka fo kuka minumla uka sigi kanu ukado ka fo uka jamana konna na yusu ka keni jume kabini kiwara ko ni ndira anga jamana nyemo fe barka ni takuba a kuka anga jamana blade o kabinu fana kara fana nyini be bara fembe ke anga jamana kono kuni mama tike bi nyambolo o yulu fana wele kelengele yusu uka sigi ngo bara oningo olu sigi esinga o fasirike ba kono ya jira kafo uka mo hakila jigidron kafo kabini karido kalu kile mugwa ani wolon fla février kalu samba fla ni mugwa ani fla ko faransi ka yuka minen cheli damine mimbi talike remorku biworo ani wolon fla bonyongola ale ni camion tamamade olu josole mba minuna o ku yukunda Nigerika ko ba jira ka fo anga jamana nyamo ye kuma min fo ko faransi ka ko so nuga ka sa faranyanga ko bara damne na kabine kardo kalu kle mugwa ani wolon fla février kalu damba fla ni mugwa ani fla Emmanuel Macron muso wache ay woli bla ikado ka fo coopérant mo ni ye nembo ni kiema bo jeli manuga ka fa ni jeli ni sumun nembo ni man nyebo sumun di nuga koni ko flesh ni gwe kon meni chugo ina ala kan sutura attention Bamako Paris la France rappelle ses coopérants des départements ministériels la kan huna ja yeni kuma infamwa abana ko ha mun zigile no belajele fanzo sigile do ni wele dai ala kan huna ja ami lajosi ni ode ka fasiri indicateur jiru no kono ode oyo Usman Dawe lajosi amme sebenda sebem namata oyo soirde magoy
soirée mako ale kumanedo ako minye ibe RPM dowa RPM awa mamunum be no e baber gano naka mauye a kirimingera eko awa minye tereta naka mau umu dasiwa ka do kiri ulu tara kata kirila girna kata kirila mi jakulu dobe ko collectif pour la défense des statuts et règlements intérieurs du RPM pour le Mali ikado awa minye CDSRI RPM ikado ulu koni wati dokera mado koni nakana awa RP tonde famba ulu nakana bwa kari terita ningo sigi awa ka bulokoni shula afo ode kwanimbe ke ukache boye minye kalafilin nato awati mina ni puma mena sa ikado abeko mi ni kabakuru filin jera lajosi awikado baber gano mi anne awa mado be inafo awa musa temine katasi zenebo maiga no temena kabwe minye awikado madamadoni ulude farala nywanga kafo awikado angoni jena to chila ko mingera sa e kadu ye kritikila mo utara ko bla kritikila mo ga bologa mi e kado ablale kritikila mo ga bologa mi e kado mado be mi na fo baber gano musa temine mamadu jarasuba ani kado awami ma worew nunu ngoni aw kado utara kata sebembi awami mamunu tereta sugani ikado ani bwakare tereta ere kafo ulu majje na chuko shila akado bwakare tereta asugani ra chuko mina mi akado ko kongera de ba sugani lazi wati mina okera ikado utara kata kritikila mo ka bologa ablale kritikila mo ka bologa ulu ya wala ka sege ka laje sambe ka laje duguma mi akado kritikila mo ulu koni awa minye wati mina nunu ye abikritikila mo ka bologa mi aboluka bologa ulu koni akiri ka jira ka fo baber gano kata se Mamadu Jarasuba ma mi Musa temine Zenabo mega ikado mesra baber gano wa ikado aye planti minge tereta ka mi awikado dam kadi sebe uke angale ko ka zigi angoni awikado awko plendi atimma gonya wa ikado bwa kadi tereta ka ta ka koy ata tigeti plenty man tigeti hale doni ko bugar de taga koyre mi awkado wati bina ngo kerasa akera jigila tige dai nunu ngoni awkado ni kunyu nyininga mi awkado awa olu kwani tiga sala olu kwani jobala mi awa janvier kalo lemgani woro ikado awa mi wati bina ngo bela jele kerasa mi awkado okritigila maw ukelenga ikado kiribine luwe kado kiri pese minye akara malo goyi nunu ngoni ya ye kafo nyere la avocado minye angone ni biwo nga minye kiri kele bwa kari tereta seba nana kana dalema jo nana kana di alema kiri kunyugu ya bla ferwe kalo tule ko nondona minye utlara ka kiri bwa dogo gorotu ninga bla avocado martikalo tule flala o martikalo tule flare minye jabi bole kabi minye komini de olu koni ya jira kafo awa minye mesre babar gano ani awakado aka ana mamunu ba nove kwa jota la bi ko ajota la sini o mambi jobe mami bolo bi o bua kare tereta ani RPM tonde to munu be nu ya jira ka foko awami yolo bua kare tereta kam ta sragale fe ko luta nye donc jotigi jo jalaki ma bi awakado ni parti coupement ikado otu bot parti tonde alare ngaminye awakado parti famba mau munu ngoni awakado nolu rekacha jagulu gono nolu ba karetereta sugandi ko lu de tawka koyi ala kabuna ja baranya wara ni sebe ay ni bo sebe ngono sebe mu ba histoire de mago mami nga sebendo oye Umar Angoy Baye numa ikado politikiton tabulo laje ka ke politikiton manyema bo onulu ni ala yolu mininji doya musu oye gela de wulle fa bela jelen fe abi nafo
politique to be o ma kelen pe di bolo adun jira la ka fo ma kelen pe tati ka do parti on ga ni ka do abe ma min bolo ni ko yo soro doro ika do golia de bina fara golia ka ma ta do tafa be ke chugo mina tamani fadre ko ma suru ika do URD afla na ika do RPM ama ngo mini ga tanja oro jumende yusu indicateur jiro nouveau ale pumana ika do sumel bube maiga akunga ngo kibara abebi de yusu afurmuso binta yata sai ale ika do batakichi ika do colonel Asim Goitama faraja fanga manyema bataki konna na apmambe acheka la halauka minye dema ya rebe chugo mina amido mina ina fosisa wela ini munge no ika do ka fosumel bube maiga abseka boka sola chugo mina ninga ta afurake faseke ba ko ku yeda bela jele ko ngushi muso ka letri konna na ika do muso ko nya jira ka fo ale be wati mina ina fosisa wala ko nimbe unuka dema ya bela jele ka sababu ke uminya ale furuche ale ika do ka fo demva yusu ko ni mina meninga do ika do berelani wati na o ajira la ka fo farkulo be chugo mina ame wati mina ina fosisa akata ko ka ninga ta frakalu boloda chendo akoni mina na ninga datugu o yusu ika do ka fo samba fla ani muwa ani kele ka sababu ke affaire doy no be équipement militaire ko fo an ga fini tuka minengo o de kara sababu ninga sumeli bube maiga ika do ninga mineka adatugu afurumuso ko ni ajira ka fo ale be wole fli ika do anga franja fanga manyama ma asimi akaseka ko ni laje chendo o be letri chama nge yela ini chama nge nga ale furucha minele meka do kasola o yusu kabini kalo kle muwa ani woro kuchukalo samba fla ani muwa ani kele mama ko kaso bomba la yusu ko gwele abi ka fara gwele aka bar sabula farkolo bi sega na yusu ika do ka fo fari konta atugula ble ne sumele yere kunna maye ka bila mai ayusu ika do dobora la de dobora la ko muwa ani saba ko ayo peride afagara yala akanyeni afagara yusu ka do gole ko mi ka fara gole ka dokotoro bela jele jera ka fo mi ni ka do sumelu bube magai so ka pumala de ka kagani ka do ko kan tagai wala saka ta furake anyemo o ni du yenje temine ke mi ni furumuso no be ka do ka fo ebinta ko fo ka do madam maiga ebinta ya tasai ale ko ni ya jira ka fo ajigi dalma ka fo asimi na feroni da balu sigi singa ka kayeni mangama mimba abulo abe joro muna le de ka do kuntiya ba abulo bi ka do ka fo ana fero sigi singa ka do dema ya tigi konindo ana fero ke wala sa sumelu bube maiga akase ka ta fo ka ta furage ninga klaka siginga na jamana konna na yusu ako ka koninye uye ka do da bela jere gushi ministry so mimbe no nyesi mekana yakomo uye letere ti olumo o majabi dike ministry so mimbe no nyesi mekiri komo uye jabi uye ka do letere ti kanye sumo madam maiga binta ya tasai ka pumala olu fana majabi ke minye dokotoro mu fara de nyanga wala saka ka frakalu boloda olu fana ila ininge o jabi fana ma soro fambe domine ikomi bi o saratige la za kale kon na ne sigi ikado ka bigi konda ninga letere ti kado Asim Goitamo akase ka fero nu da balu sigi singa jona ale che koni abilama ikado abika fasa chugo na abika fasa chugo kelela golia de bika fara golia koninga chugo te bolola yusu abe yoro mina ayusu ko ikado golia badalai ndesani abe kasola ndesani o fasirike ba ko uka ako lajesa akase ka tafura kelike na tarafura kelike ni min bororo anasiga na kokura kunwo nga ko lababe mami muloko Asim Goitai ale de jamana nyama ame domine ko mi bi France mfanga ma nyama do ale ame domine fana ko mi bi yusu ale de se ka fero bela jelenge ninga ma bela jele bleka hake kono ka soro ma den kerefe o musoko ka jigida mala ka fo Asimina ni letri ngon name o ninga fero ke sumelu bube maiga ikado klo mugan za borala afasara de ukala je absika ta koka ka ta furaka ka furaka sigana de ka fasa mebbi ayusu kala je le tigri ikado tigri fasale mai abana ka faro sigi singa o tigri ka se ka ta furaka o na furaka na se ngana kokura ku ebe alaidu tawa newa ala kan nuga ke ka toro dogo ya ka siga yerema ni letri tira amba do president na jabi kaw ni Asim Gosa ko yusu ibi jo akokoro wa ebe mvo nete maliu nete nyama labi
lajosi ala kanguna dia mi ya ta ka lettre do min vadri la indicateur juro nouveau kono yusu Mali flashi amba leta edem energy di Mali ikado kambe ka wuliga joken wati na aywa mi akado ka laje kurandege bamimbe akado awaptiera la kanye folike lajosi akado kurandege mi no kera ikado ko ningo mi blene lajosi ne sanja mai wati no bana ke kurabi tige anga jamana awayoro cha mana mi blene ikado awa minyi kurandige bado gara kota yana do warate awani agli bala tasma kwani wana kana garabale mine to kalinga garabale mine o yekieni do minyi energy mau uluka awa minando la o tieni mi no do na minona ikado nyera la ko kera sowe kurantige dokera ni mahgli bara akrat le flyna ngami hikado awa minyi energy di Mali adregtere no e baru jara awa kado ale ko ni mabla da grina la ko gelera chugo ko kera chugo ko ikanya polike nyenya polike awa kado mawa famia nga kisigite lasi awa kado ayaka chedun ayolu black ata keneka ikado awa minyi one kurafani ndilaw kata nya polike minye awakado mandu matani wati nye ni awako kera doro akanyevo lazi awa omingera sa minye awakado aka technician kata se manyema doma uluko nindara awakado kayala yoro nuna tango ta garaballa minye transport do be anikado awa attention ofili do be ikado ko gelea dona olu lade uko ni omasoro do refe tasmae balaw minge awakado garaballa ko gara fiye bay yano che ministry refana bora no la ministru Traoré ale nyefolike mi awakado grupo munu ani bara munu bolo dalelu central munu no lukanga sigi wala sa awakado dona natawla minye nimsika ke souvenir do ambolo la si awakado ka jira ka fo ka halu sana kuratike baf mike malila wasro awakado ni bara nungodi bana minye awakado jado jirala mi transport kado machine baw munu awakado no groupe électrogène ani awaka yoro do labe nga kado o yoro labeni lasi awakado groupe ko nana nga bi wati doke minye awakado groupe tinadro kasiki ka fili shora la de minye abe kolanzo de abe labeni o labeni ko bisaka wati dota note awakado minye tradition no awakado administrative mbe no la ministre Traoré ale ko ni awakado minye gouvernement nga jengono o miyo o kado o machine bawnana way kado no tabara ka boy ko wara bolo daleru mi mba to kurandige bay absika ke awakado amka hakki jigala akasika nuga chuko mina lasi awakado ministre ko ni ayata makiya bola ka awakado o be ko bela gele fese mi esikado energy adregetere no e awakado jaray ale ko ni awakado baru jara ale ko ni ko bela gele nyefo ninga fese ninga tlaka ga charge de communication no tamana ka boy ani barakela do ko lu bla mi kata keneka ani kurafondila ani ma waraw wala su ka nyefolike ka fese wala cliff la na kuratike baye merci c'est ça ala ka nguna ja baraka nga taw chugo na amina rabbi ni sewe ani mbo Mali flash gono mi dusu ko madaina ni pour rondo biga département na ibe bobe nyefolike il faut communiquer o mene isigi ka atfina kuna fondilo fana oluma mi mparo lesro bi baraka no abana onga enni ne ajue ikado bara mi mesina ambe ka baraka ni chugo la bena ke sobe ka ma chama kuna foli abana onga naturati kuma be ama fo ngo kuna foli kidi klema bobali adam na kukura kun abana ay bo aka nyefoli ke ani fo so do ni nyuanje ala re fendo ke kado fraje fanga ma nyemo ay kado oni ay jamana do ni nyuanje we fembay
ka kuma aw ni ɲɔgɔn cɛ maaw dan bɛ aw la a ka se ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na a y'a f'u ye min ye a lakika ye nin de ye nin ye faamuyali bɛ kɛ baara la nka n'a ye baara dogodogo k'a kɛ cogo dɔ la o fana cama in dɛ a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye maaw ka se ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na Mali émergent Youssou ale kumana an ka taa dɛ i ka dɔn caisse malienne de sécurité sociale CMSS i ka dɔn u ka conseil d'administration a ta ko 27 baaraw sigira senga ani amo Youssou u y'a jaso ni ka fara ɲɔgɔn kan parce que ba ale kumana bɛ a ko dala Ibrahim Kone a kɔni y'a jira k'a fɔ alamisa don kalo tile 24 février kalo san 2022 Youssou i ka dɔn tako 17 ani tako 27 u ye nin baaraw bɛɛ lajɛlen ni ka sigi sen kelen kan walasa ka ɲɛfɔli kɛ u ye baaraba mun kɛ san 2021 kɔnɔna na musaka min donna a ko dala ni ka a ɲɛfɔ baara min bɛna boloda san 2022 ka caman fana fɔ o ko kɔni dala Youssou ni jateminɛ kɛ bi a ɲɛmaa bɛ maa min bolo o ye i ka dɔn Isaka Kone ye nka tun bɛ maa min ka ɲɛmaaya kɔnɔna na o ye ministre ye min n'a ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma a fɔ i ka dɔn k'a fɔ Jeminatu Sangare maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ Youssou ninnu ye waati kɛrɛnkɛrɛnlen ye waati mun kɔnɔna na o baara mun kan ka kɛ cakɛdaw kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ a ko da la fɛn jumɛn ɲɛna anw bolo kɛrɛnkɛrɛnya na o kɛn bɛ k'u sɔnni sigi fɛn fila kan n'u bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ caisse malienne de sécurité sociale ko fɔ ka fara o kan Youssou assurance maladie obligatoire u bɛ AMO kɔni ko fɔ ka ninkura fiyɛ ka baaraw sigi sen kan fasodenw ka se ka lafiya maa mun bɛ n'olu b'u mamago ɲɛ nin yɔrɔ ninnu na olu ka se ka baaraw kɛ lafiya kɔnɔna na o baaraw ni sababa fana ka se ka bɛn Youssou n'i ye jateminɛ kɛ tɔndenw bi ka caya tuma bɛɛ walasa olu ka laɲiniw ka se ka sabati baaraba dɔw de bɛ olu kan ka sigi sen kan o baarabaw fana ni wasa bɛ ka bɛn a ko hali n'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ anw ka jamana kɔnɔna na o bɛna taa min ye k'a dɔn k'a fɔ caisse malienne de sécurité sociale Youssou ma jigin y'o ka b'u jɔyɔrɔ la fiyewu u sera k'u ka baaraw kɛ lafiya kɔnɔna na min laɲininiw fɛ u y'o baaraw bɛɛ lajɛlen sabati ni k'a bɛrɛ bɛn Youssou maaw fana ye nimisiwasa sɔrɔ a ko kɔni da la min ye k'a dɔn ɲɛmaa ye ko k'a fo ni ka a waleɲuman dɔn a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ la Youssou ni dun jateminɛ kɛ baara mun n'olu kan ka sabati a ko kɔnɔ DG Isaka Kone ale ye ɲɛfɔli caman kɛ nka a ko k'ale kelen tɛ dɛ o miliyari hakɛ min n'o kan ka don a da fɛ miliyari i k'a dɔn k'a fɔ 183 n'a kunkanfɛn caman Youssou san 2022 kɔnɔna na ni dun ye jateminɛ kɛ o baara mun n'olu kan ka sabati a kan ka don yɔrɔ caman na walasa yiriwaw ka se ka sabati a ko da la min ye AMO fana ta ye san 2022 ti jɔ miliyari k'a dɔn 28 n'a kunkanfɛn caman na Youssou nka baara mun bɛ ka sigi sen kan o ni wasa bɛɛ na bari sabula minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Jeminatu Sangare a ye nimisiwasa sɔrɔ a ko kɔni da la a y'i ka dɔn baarakɛlaw fo ni u waleɲuman don ka baara kɛcogo ɲuman na u ye min fana kɛ Youssou ka jamana to gɛlɛya kɔnɔna na ka se ka fasodenw haju ɲɛnabɔ ka se ka laɲiniw sabati ni dun ye k'a dɔn k'a fɔ CMS yɛrɛ ta k'a lajɛ CMS n'o bɛɛ ka dɔn caisse malienne de sécurité sociale ko fɔ fonctionnaires députés militaires olu ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ nin yɔrɔ in de la Youssou sɛgɛnnafiɲɛbɔ n'i ka dɔn baara mun kan ka sigi sen kan nka an bɛ waati min i n'a fɔ sisan o Youssou k'u ye misijugu ta a biɲɛ mɔ ni ka maaw ka laɲiniw sabati a ɲɛ mɔ hali n'a sɔrɔ coronavirus tun b'an tu la hali an bɛ waati min i n'a fɔ sisan a bɛ sen na nka o bɛɛ n'a ta ninnu m'u bolo jigin u ka baaraw yɛrɛ kɛcogo la dɛ u ye baara mun fana kɛ k'u ni sababa bɛɛ na min ye ka dɔn Jeminatu Sangare ko ka baarakɛlaw fo ni k'u waleɲuman dɔn ka ɲɛmaa fo a ka wulikajɔ la min ye laɲini ye ale bi u k'u jija o fɛ walasa baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka sen sɔrɔ cogo min na tako 18 na ani tako 28 na ko Ala k'o jira an bɛɛ lajɛlen la bonya ni karama kɔnɔna na Ibrahim Kone ale kɔni ye nin fasiri ka dɔn Mali émergent kɔnɔ Mali émergent n'i y'ale bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta dɔwɛrɛ tɛ Mali flash ale kumanen don port Nouakchott kan ale kɔni ye dayɛlɛ anw ka kɔɔri n'a sɛnɛna lajɛ se a kan ka taa feere de a bɛ feere cogo di min ye an kɔni sigi daji ye min ye kwaji da la lajɛ se a k'a dɔn a bɛ taa kwaji de fɛ min ye a k'a dɔn batɔnbaw olu kɔni b'a jaso a k'a dɔn ni ka taa n'a ye kɔfɛ an kɔni se k'a bɛɛ lajɛlen bayɛlɛma lajɛ o de kɔnɔna na sa min ye an ka gouvernement ye ani chambre de commerce et d'industrie du Mali conseil malien de charge compagnie malienne de développement textile CMDT i ka dɔn olu ye wuli ka jɔ kɛ ni k'u kunda dugu dɔ kan n'o ye Gogi ye Gogi o ye anw ni Mauritanie dancɛ min n'o b'a ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn an ka frontière la février kalo la lansi awa février kalo tile 28 min ye ministre malien de transport équipement awa min ye Dambele Madina Sisɔgɔ madame Dambele
aka sigu ka bamanga kadi ale somba do wa sigu ka do na bamanga fo I jole ba la jeri bi o gelani aywa ka adamele si soko masa fo wal muso maka a cega zaraba la sanga ni tubuga kuma no karaw kini aja sunu digire ko chugodi wa mafo abenata lajosi mi avocado madina sisogo madam damele avocado mi ani murbo keita anaka kalekene murbo keita no avocado minister development rural mi PDG CMDT nango damele ani avocado chambre de commerce et d'industrie ale vice président Ibrahima Jawara ya ikado ani gouverneur Nyoro ani avocado no colonel Ali anaji do sabara kabwe mi avocado Mauritanie ngaw oluka ci do olu fana bekene gane nga benata yan ni ko bele jeli ka ke mi ango chambre de commerce et d'industrie de Mali olu wuli ka jo cha mange mi tani ga sigi chama wala sa avocado Mauritanie Mali che u ka pore amsa ka baraka la chuko mina na maya ka fo sedao o kembe avocado ka gele jugu ta ga on zegere no ambar gwe lazo ikado aw mi chambre de commerce ikado amadanga mimbe no Ibrahima Jawara ale tadinga segin chamange mi Mauritanie ga ko ni ya jira ka fo aw mi nambe aw ibi de yani ni ka mina ibi 40% e ko ni bo dasi ni mina mbora la si aw kado ko ni aw ibi na ni mina o mi aw kado geleado kumbala o gelea aw kado mi chambre de commerce et d'industrie de Mali ami amanye madanga mimbe no aw kado Brema aw Jawara ale ko nga taringa sigi charare kosa na bengele kora uyen no ya bakanye ka fo anga mino amse ka taka bo awa jamana warawla ka temoluka yorofe ka ka do taya minye avocado kata obla oluka porla minye avocado no ya ba ala ni chambre de commerce et d'industrie de Mali oluka wulika jo barakanyo lajosi oluka wulika jo minye okara sababu ye ikado awa minye uyeko nogoya o minye atoku ndorasa ikado kata ko alaba ninga avocado minye ko laba ngoninge o mingera sa minye avocado Burama Jawara nale chambre de commerce et d'industrie de Mali amanya madanga ale ko niaka avion ayo bla delegation nga buluka o delegation minye avocado kata nuwe fu katigini yo fu faso de ya enno abara waye ni taringa sege fafega Mauritanie Malicha aba peke na ka vieux wa yere bi jo na dépenser de faso de chimay akana fo ke dala folie actu ka poser mumeye directement ere abana voilà ni actu poser dans memunye baraka yo yuse ko chugodi lajosi mi avocado nyera la delegation bela jeli ko ni so jaira mi avocado chambre de commerce ni wulika jo minge mi avocado transfer ka manyema yusu Traoré ani charger ka manyema wulu bela jeli mekaneka temde te manyema foka tase anga ministre ma lajosi avocado awa mi delegation Burama Jawara mi chambre de commerce vice président ale ko ni avocado ale wulika jo chama ni ngoina wala sa abseka no ga tuko mina lasi avocado nyera la minye alani avocado chambre de commerce uluka wulika jo minye amanga mina umbo Mauritanie amitla ka tanga mina umbla Mauritanie porla taringa sigi agela abana peu alani chambre de commerce de Mali kengre na vice président mimbe no Burama Jawara damangile lagne dayele Mauritanie ngon nduga jelaw talaw Burkina fana dayele yetadi o ma fo folore est-ce que fora officiellement lagne gaw bora u ko musoni nobe porte parole du anere gungu ko laje sa eleni no o musoni augmentation o to ga be goyi kashinga o bora ka tafo officiellement abana ka lagne tradition dumbuya ko akadati so amaliya adale ne do lagne sokoro wa fara jira ka fo ko coronavirus la ko oluni mama be frontière la ko be uga datu ko maliko ka kadatu anga dati chufiyo amana mawdu
furu b'an ni ɲɔgɔn cɛ abana balimaya b'an ni ɲɔgɔn cɛ abana ɲɔgɔnya b'an ni ɲɔgɔn cɛ o ma Konakiri walasa ka ninkurafiyaw la sa a bɛ yamaruya de ɲini a b'a ɲini Asimi fɛ a ka fɛɛrɛw sigi sen kan ne ka taa cinin ta i ka don ka taa Laginɛkamuso dɔ ta ka na n'a ye abana Lawsi Burama Jawara min ye ani Nango Dambele ka taa se Youssou ma min ye ani ka dɔn conseil malien de chargeur o ma ɲɛma ani ministre min bɛ yen i ka dɔn awɔ min y'u ka taama ye a kɛra bonya ani karama kɔnɔ min ye Mali flash ye MD ni y'ale ka fasiri ye ne ye min fɔ sa e bɛ tila ka fɛɛrɛw sigi sen kan joona k'a lajɛ sa ka taa Asimi fɛ k'a fɔ walasa k'a jira k'a fɔ ko an ni Laginɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ale bi balimaya sira kan furusiɲɔgɔnya sira kan ko i dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen ko Lajɔsi Lamusa Sanogo k'u ka Laginɛkamuso dɔ ɲini ka d'a ma a ma kɛ ɲɛna dɛ cogo di a bɛna taa n ko ne nɔtɛw faso ka se ka yiriwa i bɛ kɛ Mali ka lasigiden ye n bɛ kɛ lasigiden ye tɛmɛna ye o tɛ ka ninkurafiya coopération na wa a banna ou bien Ala k'an kunna diya waati sera an ka taa sugu la i ka dɔn Youssou an bɛ kanubaw fo ni k'u waleɲuman dɔn nin waati in na an ka musokɔrɔba ɲuman i ka dɔn Aja Kaɲa Sanogo a bɛɛ zɛrɛni na nin waati in na a bɛ k'an lajɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Madame Sall i ka dɔn Tanti Jaba a bɛɛ Banangabugu zone commerciale la a sigilen b'a ka télé kɔrɔ nin waati in na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an bɛ ɲa Kayiba Jabate i ka dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo an bɛ taa sugu la ka sɔrɔ ka na ma damba fo ma damba i ka dɔn juru kɔni k'an sɛgɛn juru ye bamanan dɔnkili Jelibaba denmuso Youssou Ala ka hinɛ Jelibaba la ninnu ye Mali tamafiɲɛ dɔw de ka taa se Banzumana Sisɔgɔ ko ni kumarew ka taa se Awasira Mori Jabatew ma Lajɔsi ninnu tɔgɔ tɛ ban Mali tariku la ninnu tɔgɔ tɛ ban Mali dɔnkili tariku la nka o y'a sɔrɔ awɔ min ye jeliya ye a yɛrɛ de tun bɛ yen ne y'o fɔ dɔrɔn a bɛ hakili jigin Sɛki Jabate la baraka ye n'a ni Jabate cɛ ale ma sira bila abadani baraka ye ka fara a dɔgɔkɛ ka Musa Kamara awɔ a dɔgɔkɛ yɛrɛ ye Musa Kamara ye koyi baraka ye awɔ Sɛki Jabate ka sin ka n fari walawala sisan n tɛ sanni Youssou i ka dɔn an bɛ kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn Sako Holding ale de 8 mars bila ka na d'a ma awɔ o kɛra koyi an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sigida yelen ma ɲɛma 8 mars Abudu Kulubali fana ye 8 mars bila min t'a dɔn ka taa palais la koyi Wusula kasa t'u la wa a n'a yɛra n bɛ saki don n kabakɔrɔ yɛrɛ o ye kelen ma u bɛ taa ne m'o f'i ye Ala k'a wula ja ni ministre muso ninnu bi i ka dɔ ta visite de terrain kɛ bɛ saki ye dɔw bolo ɛlɛ ni n bɛ min f'i ɲɛna ministre muso min bɔra kɔta in na i bɛ kɛ ka waati la Sirajɔbu denmuso in ale tun bɛ jeni de don ka taa Jɛnɛbu Jɔb wa Jɛnɛbu Jɔb ale kɔni ale tun bɛ k'a fɔ ko a bɛ fini don min bɛ parce que ale tun bɛ taa wolongotow ni dingɛw ni gabakurun na anw ka renouveau yɛrɛ kɔfɛ Musabu Gidɔrɔn da waati e ninnu tun tɛ wusulankasa la yan wa cogo di Jamani Fadiri Youssou i ka dɔn indicateur du renouveau ale kumana Institut national de prévoyance sociale a bɛ INPS a b'o kofɔ Youssou min bɛ tali kɛ i ka dɔn u ka conseil d'administration a ta ko 95nan u y'a baaraw sigi sen kan tɛnɛn don kalo tile 28 février kalo san 2022 Youssou a ɲɛmaya tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ ministre bolo min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma a fɔ madame Jaminatu Sangare ale kɛrɛfɛ PCA Yakuba Katile ni i ka dɔn k'a fɔ UNDM ɲɛmaa dɔ Youssou ale fana ye conseil économique social et culturel du Mali i ka dɔn o ma ɲɛmaa ye administrateur caman tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ UNPS ma ɲɛmaa Usumani Karimu Kulubali ale tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ Youssou Wasirikɛba ko PCA kumana n'o bɛ Yakuba Katile ko fɔ a ko min ye i ka dɔn nin ye waati kɛrɛnkɛrɛnlen ye u ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ hali n'a sɔrɔ anw ka jamana i ka dɔn k'a fɔ datugu ma a dala nin waati in na ka sababu kɛ ɲangili wale min n'o ta mɛ CEDEAO fɛ ni ka anw ka i ka dɔn jamana sɛgɛrɛ ani jɛmaw n'olu kɛ mɛ ka i ka dɔn k'a fɔ koronin ta ka anw sɛgɛrɛ Youssou o bɛɛ n'a ta
baraba caman kɛra cakɛda caman na INPS fana y'a jeni yɔrɔ f'i ye a n'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen san 2021 kɔnɔna na u ye baaraba mun kɛ u ye ɲɛfɔli caman kɛ baara in ni fana caman ni sababa bɛɛ na a kɛra sababu ye nisɔndiya ka kɛ fa caman ko nin fɛ fasirikɛba y'a jira k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ PCA ye Yusu n'o bɛ Yakuba Katile ko fɔ k'a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara bari sabula maa maa bɛ yen n'olu ka laɲiniw kun kan ka sabati pension kunda retraite kunda Yusu ko bɛɛ lajɛlen y'i ta sɔrɔ bonya ni karama kɔnɔna na k'a sɔrɔ minɛ ma jɛngɛ hali n'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ anw dala Yusu bɛɛ lajɛlen sina ka bɛrɛ bɛn ka bɛn ni waatiw yɛrɛ taabolo ye gɛlɛya bɛ yen nka u bɛna ta u m'u bolo jigin u ka baaraw kɛcogo ɲuman na Yusu ko b'a jira k'a fɔ baara cakɛda caman bɛ jamana kɔnɔ bɛ yen faso kanu b'u yɔrɔ u bɛ ka baara mun fana kɛ i k'a dɔn u bɛ ka kɛ faso fana ye bonya ni karama kɔnɔna na ni dun ye baara bolodaliw yɛrɛ ta k'a lajɛ UNPS tɔgɔ la san 2022 u ye caman ba fɔ o ko da la min bɛ kɛ sababu ye ka na n'i ka dɔn yiriwa ye fan caman fɛ min ye san 2022 u kɛn bɛ ka baara bolo sigi ni fɛn min ye ka taa bi kunda miliyari 240 bɔ ɲɔgɔn ko walasa laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati u bolo yiriwa kana fan caman fɛ minisiri k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛya minisiri madame Jaminatu Sangare a ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin sisɔ lamɛnbaw mɔ ani ka dɔn fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ UNPS tɔgɔ la u fo ni k'u wale ɲuman dɔn faamuyali bɛ ka na yɔrɔ caman na Yusu fɛɛrɛw fana bɛ ka sigi sen kan fɛɛrɛ minnu n'u bɛ kɛ sababu ye ni ka fantanya kɛlɛ fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ sababu ye ni ka yiriwaw kɛlɛ ni ka yiriwaw kɛ jamana kɔnɔna na bɛɛ ni kɛlɛ bɛ se ka sabati an ni ɲɔgɔn ye cogo min na Yusu a ko jaabi min sɔrɔ u bolo Yusu k'u farala ɲɔgɔn kan de ni ka hakilinaw kɛ kelen ye laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kelen ye cogo min na ni ka yiriwaw kɛ o y'o layidu min kɛ ni k'o baaraw mun kɛ ani yɛrɛmabolo mun kɛra a ko da la k'ale b'a ɲini INPS baarakɛlaw fɛ hali bi u ka dɔ fara cɛsiri kan fasodenw ka laɲini o ka se ka sabati u bolo bonya ani karama kɔnɔna na o ye ka se ka maaw nafa bonya kɔnɔ o yiriwa ka se ka kɛ fan caman fɛ o baara mun fana k'a kan sigi sen kan i k'a dɔn k'a fɔ sariya kunda olu baaraw bɛɛ lajɛlen ni sababa ka se ka bɛn cogo min na lafiya kɔnɔna na ɲinan musaka miliyari 200 ani miliyari 40 bɔ ɲɔgɔn ko an y'a bɔ indicateur jour nouveau kɔnɔ indicateur jour nouveau n'i y'ale bila ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min ni n b'a ta lajɔ si a bɛ k'a dɔn nin don gɛrɛngɛrɛnnen o kun ye a bɛ k'a dɔn an ka soldat de feu o ti dɔwɛrɛ sapeur pompier lajɔ si a bɛ k'a dɔn ninnu k'an ka dɛmɛ dɛ ninnu k'an ka fo u ka baara la lasu olu de b'u ni di ni ka maa wɛrɛ kisi sapeur pompier lazi a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin don gɛrɛngɛrɛnnen an ka cɛnin bɛ yen o jɔnni daw kɛ ɛri nubu nafara koyi labana an ka zanbɛ gendarmew la daw bɛ i ka dɔn protection civile la lajɔ si min kwalen don journaliste sori kwalenba a bɛ yen lajɔ si min ye a bɛ k'a dɔn protection civile ɲɛma olu kɔni ka mɛn ka nin don in gɛrɛgɛrɛ k'a kɛ a bɛ k'a dɔn sapeur pompier maaw ka don gɛrɛgɛrɛlen lase a bɛ k'a dɔn min ye ministre ye ministre bɛ n'o ye ministre de sécurité et de la protection civile général de brigade Daouda Alda Mohamedine lajɔ si a bɛ k'a dɔn nin don gɛrɛgɛrɛnin min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ye foli ani tanni aw lase sapeur pompier maaw ma min ye maa minnu bɛ yen n'o ye déplacés ye i k'a dɔn ni wuli ka jɔ kɛra yalima gɛlɛya dɔ k'u sɔrɔ alima a bɛ kɛ bana jugu wɛrɛw bana min n'o bɛ diɲɛma ntɔɲɔ lase a bɛ k'a dɔn sapeur pompier maaw olu kɔni bɛ wuli ka jɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen la tasuma mana yɔrɔ minɛ sapeur pompier maa ma to ji la sapeur pompier lajɛ si a bɛ kɔlɔn kɔnɔ hali i k'a dɔn yɔrɔ wɛrɛw la n'a gɛlɛyalen don sapeur pompier lase a bɛ k'a dɔn ala k'an kisi so binna maaw kan sapeur pompier lajɛ si a bɛ k'a dɔn u b'a jira ji walakatara ka don dugu kɔnɔ ka tiɲɛni kɛ sapeur pompier lase o b'a jira k'a fɔ sapeur pompier u kan k'u bolo kɔrɔta a kan ka f'u ye ko taarɛ n'i bɛna muso filanan ta i b'u wele wa o tɛ se ka to kelen kɛrɛ lajɔsi min nka dɔw fana bɛ yen min bɛ dabali ban olu kɛ bɛ ka sapeur pompier mɔgɔw ka numéro de k'o kɛ tulonkɛ fɛ o man ka kɛ an ti sabali sa ko dɔw bɛ hali n'o ma fɔ maaninfin ye k'an k'o dabila i yɛrɛ lajɔsi min ye sapeur pompier nin don gɛlɛngɛrɛnnen u ka minisiri ye a bɛ k'a dɔn o ye ɲɛfɔli kɛ an bɛ foli di ka don Salfu Mojina de brigade
Salfu protection civile salfu ge sécurité à son temps ibe ka clé la général de brigade salfu Traoré amba foni ngene awuli ka jo chabange sa ale de be radio fara nyanga ikado ka fo lakana sirafe ka yefuli chamange chake bolula lajosi miye awakado tienre la sabar pombe awakado nyinanda ikado awami odonga baro ikado belajele awakado yesike kumako o belajele ka no temana kabwe miye awakado mer mimbe no communicate a meri o kama ngumbe isa sidibe no 5e adjoint au meri la so kumeni la je kenega no temana kabwe protection civile amanyema ere no awakado general de brigade Bukari Kojo directeur général la se ale mbekenega mi avocado aye uyenya bolike mi transition o yaklina mindo koro anolu bo wulika job mina wala sa avocado mi sapeur pompier ikado ka bara ubsaka ka nogoya gono jugo mi ka soro gele amu soro uka bara ando asoro ka gele ga ikado minanga bla ka boloka jabalo uluka siguye la se mi mbaso avocado mi bara ptika ka ganyo jugo mina no tabana ka boy mi avocado ministry aye foli anetanni awula se sapeur pompier a chena muso a demseni ma koroba ayu bela jelefo mi avocado be bonyaminna se awatigida be jamana de ma anu be avocado gele min zoro jamana de kishilila ko ni bela jele jamana de nyumaye avocado awami ye tinyere la sa yi avocado simulation oti dore la si la de kesisa e la josi le fam so flananda ai e go tuguri agagesa me fam so flananda doy eti ko la ni bere ki yara ki bi nanga ta tuguri ikanga ta tugomi sabar fo mo muna be misal kadri ikera gilo ni andoni ezare lajobi sadani hake ikado awayal ma ni kasara jugo dogara ikanga mata chugo bina ani awakado alni tasma e mamne yoro mine tasma yoro bado mine ikanga fa chugo bina lasi awakado gazi bauge lasi ukanga danganga karola chugo bina uyo bela jele nyefo alabana minga oye doye ani kado awaminye amba buina za très bonne fête. Bravo aux soldats de feu. Barakai. Ni lagina ka muso ma so ate sa Pierre Pombe do dia. Kera la uka fini mumne de. Okay kelen ni am muso do fale. U cheka uka fini. Yera la uka fini ko teref la be ko la yalma do tabe weblema jori wati o ya ati sor la manui. Et puis za ngu. Ado tenitigi labele yɛrɛ de kaɲi Yusu ngwa do nani yo ka fini passe ka ɲa a bɛ hakili jigi buguna damale ado nani yo moto ado nani yo fela moto la a tɛmɛna ka taa o y'a sɔrɔ an jɔlen don an bɛ ɲɛ surulen don a la fɛn bilala k'aw jɔlen to a o ni degele fɛn bilara k'aw jɔlen fɛn bilara k'aw jɔlen ayala mobili ka fela an malolen ba fa bɛ ɲɔgɔn filɛ k'a don an ka mobili kɔnɔ bara wulila fini yɛrɛ de cika yi fini cika yi koyi Yusu ka dɔn a b'an hakili jigin Buguna la Buguna baba daminɛ a y'o ye ka dɔn pɔsi fini kuraba la desani a ta in kɛ bɛ ka minɛ cogo min na a bɛna ta a tɛ tɛmɛ nin kan Yusu la sirène kuma mɛ ma co-épouse a pris la tangente le jour de son mariage Yusu min ye k'a dɔn k'a fɔ nin ye muso dɔ ye ale kɔni kuma bɛ i k'a dɔn a ka taabolo kan a ko ale sinamuso ye kɛnɛ minɛ a ka furusiri don kɛnɛ minɛ cogo di Yusu a ye kɛnɛ minɛ cogo di a ko anw ka silamɛya diinɛ la a jirala k'a fɔ cɛ bɛ se ka muso ta fo 4 nka cɛ bɛɛ lajɛlen tɛ se ka muso 4 fara ɲɔgɔn kan dɛ kuma tɛ muso 2 mɔ bari sabula muso dɔw bɛ yen i k'a dɔn sinamuso ko o man d'u ye fiyewu masakɛ b'a ko muso dɔ kuma bɛ a t'a da la madamu Iyatara Aminata Sɛnbara sage femme do Yusu a kumana a ko k'ale kɔni na a ta ɲi da kɛnɛ kan ni k'a jira bɛɛ lajɛlen kɔni na a ko min bɛ tali kɛ ale n'a furucɛ la Yusu san
wolonvla o y'o kɛ furu kɔni na ale bi u ka di ɲɔgɔn ye Yusu bonya ni karama u bɛ nisɔndiya kɛ ɲɔgɔn fɛ i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ Yusu min ye Ala nana u sɔn denmuso la min nana kana ko yɛrɛ tɔ ja u bolo ni k'a ɲaga o ye dɔ fara diya ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni nka ja o bɛɛ n'a ta ale cɛ b'a fɛ cogo min na ale tun tɛ se k'a bila hakili la cogo si la ko i k'a dɔn cɛ bɛ ko wɛrɛ la kɛnɛ ma hali n'a tɛ ko wɛrɛ la a bɛ se ka furu kɛ k'a sɔrɔ a ma ko wɛrɛ kɛ o o bi kɛra i b'a maminɛ a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ale hakili tun t'a la fiyewu ko cɛ bɛna muso filanan kɔni da bari sabula ale ka da cɛ ye cogo min na cɛ yɛrɛ ka da ale ye cogo min na u bɛ diya ye kuma mun kɛ diya ye dumuni mun bi tobi diya ye baroni mun bi kɛ Yusu sanga ani waati u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i k'a dɔn komandi di yan komandi fana di yan a bila i ka fɛn la sa an ka sigi an ka tele filɛ o baara mun bɛ sigi sen kan u bolo sanga ani waati Yusu ja cɛ b'o bɛɛ la a ka nin dɔ bɛ ɲɔgɔn dɔ tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kɛnɛma dɛ awɔ furu sira la une femme avec qui d'ailleurs mon mari sortait avec un cantimini Yusu ja a bɛna ta ale furu cɛ ale n'i k'a dɔn k'a fɔ dɔ tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kɛnɛma ani dɔ fana bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛma Yusu masakɛ b'a ko muso in ale nana bɔ o kalama cogo di ja maa dɔw bɛ yen olu tɛ ciko ye furu cɛ yɛrɛ m'a fa ye dɛ kɛnɛma mɔgɔ dɔ de nana fa ye k'i lagalakatɔ i dan bɛɛ sabarandugu wa n ko muso i yɛrɛ kunkanko kibaruya dɛ layi dɔw tɛ ci koyi ayi o tɛ ci dɛ dɔw tɛ ci fiyewu ko i k'a dɔn dɔw k'a ma k'i dan bɛ yan k'i cɛ bɛ muso filanan ko la koyi ale m'a minɛ i ka dɔn sɛbɛ ye koyi ja cɛ bɛɛ i ka dɔn muso filanan ko la Yusu k'ale sɛbɛ kɔrɔ dimina ale yɛrɛ ma se k'a minɛ yɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ la a dimina cɛ kɔrɔ nka o bɛɛ n'a ta furu sariya ye mun ye Yusu u bɛ cogo min na k'a kɔrɔ ale taara o cogo kelen na ale ma yogoyogo hali n'a sɔrɔ dusukasi b'a kan o b'a dusukun kɔni na nka k'a fɔ k'ale y'a ɲɛ kun a cɛ kɔrɔ wa ale m'o kɛ dɛ ale ma i k'a dɔn k'a fɔ cɛ ka baara foyi bila ani cɛ bɛ ɲɔgɔn bolo cogo min na u tora o cogo kelen kɔni na fo Ala nana n'a ka na ye cɛ yɛrɛ da nana a yɛrɛ labila a da yɛrɛ nana labila k'a ɲɛfɔ a ye ko mɛ i don a muso ko la ko i ka dɔn ka mɔgɔ bila ka taa f'i muso ɲɛna ye o de bɛna n'a gɛlɛya ye ayi dɛ n'i yɛrɛ y'a nɛgɛ ka gestionnaire d'a ma kana da gestionnaire ma ka tila k'a ka mobili dɔ bɛɛ la ou bien ka mobili ni dɔ d'a ma groupe commerce ka wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i k'a d'a ma e bɛ fi na i ka o bɛɛ lajɛlen kɛ ka i y'a faamuya b'a la ka u ka mobili ni min bɛ sanga la sisan Toyota ni Kuja ye k'o sanga d'a ma ka tila ka gestionnaire ni Hollandais sanga d'a ma ka warimuguni dɔ d'a ma halisa a banna k'a ka yɛrɛ la muso nɛgɛni man gɛlɛn koyi Yusu muso in ko cɛ kelen k'a fɔ a ye ale kɔni b'a ka baara la ale bɛ yen i k'a dɔn kalo damadama i k'a dɔn ale dabali kɔni banna hali n'a sɔrɔ cɛ a kuma kɔni fɔ ale ye k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka muso filanan kɔni da ko i k'a dɔn mariage sigi bɛ ka tile 15 kɔni kɔnɔ ale fana ye a sɔnna ma ko j'ai accepté avec philosophie et j'ai même contribué à l'organisation du mariage. Yusu a y'a kɛ ni wajiya ye Yusu min ye k'a dɔn k'a fɔ a sɔnna ma hali n'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ dusukun hakili kɔni sɔnna ma nka dusukun ma sɔn a ɲɛ 40 ma dɛ ka cɛ yɛrɛ dɛmɛ a ka furu labɛnni la Yusu k'u ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ ale ye a balimaw wele ka sigiɲɔgɔnw wele ka terisiraw wele ka kabila bɛɛ lajɛlen wele ka kibaruya da u bɛɛ lajɛlen tulo kan baara ɲɔgɔnw n dɔgɔmuso k'an ka don koyi n cɛ bɛna n dɔgɔmuso ko ɲɛnabɔ maaw yɛrɛ kɔni dabali banna i k'a dɔn k'a fɔ ale kɛn bɛ k'a yɛrɛ ka sinamuso ko ganse cogo min na a kɛlen ka nin kibaruya fɔ maaw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛna Yusu maaw dabali banna o kumana mun don bɛ i k'a dɔn k'a fɔ madame Yatara ma Aminata Sɛnpara mun don b'a ma ale yɛrɛ de kɔni bɛ k'a ka furuko kuma fɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ a sinamuso ko kuma ale yɛrɛ de kɛn bɛ ka dugu minɛ n'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛna Yusu i k'a dɔn furusiri nana boloda ko muso kan ka taa i k'a dɔn muso fɔlɔ fo filanan kan ka taa fɔlɔ fo k'ale y'i labɛn a ka salon kɔnɔ ka wusulandagabanaw labɛn Yusu ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen labɛn a ɲɛmɔ k'a labɛn ka ɲɛ ka tɛmɛ ni kɔɲɔmuso k'a tɛmɛ kɔɲɔmuso yɛrɛ ka Yusu maaw nalen k'u bɛna kɔɲɔmuso jira a la kɔɲɔmuso ɲɛ da ale kan a n'a ka samarasen 2 bɔ ka kɛnɛ minɛ f'a bɛ yɔrɔ minɛ i n'a fɔ sisan ko kɔɲɔmuso ma segin fɔlɔ a fɔ a ka somɔgɔw ka baara ɲɛna a fana tɛ sigi ten dɛ a b'i labɛn dɛ o de y'a to i bɛ furu siri pewu de i bɛ furu siri pewu k'a ala don ka sɔrɔ k'a fɔ ko i dɔgɔmuso ko bɛ ɲɛnabɔ o bɛ crise o ka ɲi n'o tɛ n'i ko ko tile 15
batota ale fana tɛ batota muri dɔw bɛ yen tile 7 olu b'o d'i ma baara ɲɛna kori muso fɔlɔ in ma kɛ jable y'a ɲɛna dɛ kori a ma kɛ jinɛ ala mɛnɛ le jour du mariage comme l'on a coutume de le voir les mariés devaient venir me saluer je me suis faite belle et je me suis installé dans mon salon. Une fois rentré au salon, lorsque nos regards se sont croisés, c'est-à-dire la nouvelle mariée et moi, elle s'est déchaussée et a pris la fuite. Akasoma ke boro mi kwa nu machamu ta aranyo ni ngala kaka igalela ne be class sa mo be wuleli ke ko ni soma ka numéro be ko ka duma yusu ala ka nguna ja ya be yusu e ko muso nyene nye bene o ka samara se flabo we ba sura afana kunga ngwe ila bene ka quality o kale dobe ako kale dobe nuya atututola yalma ka muri gola ko chene yego muri maye ibiga atibiga ibi yele baka ka jine ati jana ko chugudi ube biga warabaye ko di ma ke warabaye na de wa soro telephone go te ala ka nguna ja ma mita ma no fe do ka do kare kuna no kera ma yere kuma gele mama ko kuma ke do ke ala ka nguna ja yusu ako mi ye fasirike ba ko ni ye ako muna ko muso e kene mine ku ka boli nata ku na ika do o da mo kloka ako le pourquoi vous le saurez dans nos prochaines apparitions affaire à suivre Konaté Samba Konaté o yusu ni yale ka fasiri ala ka nguna ja ay min bo la seren ngono la jo da de bi kuna funi da abida communiquer bere awo communiquer tia yusu amma ka do kanu bo foku wala nyimando mali kono ale ni mali koka ni ngon be dansigi bi donc baru la mila be na kuna funi on refa sake ameni wati tuwai ambe belajele foni ngo wala nyimando danti foli mina mara mbagayo ami amba foni wati na yusu ka foli fie ko amuru ke ka ni muru damu so ya muke yusu ambe foli di sigida yele amanyema mbamo Abdou Kulibali ka foninga awale yimando ikado danti foli mina anakala wari amba foninga awale yimando ikado danti foli mina ire to ama masigi Yusu Aidara amba foninga awale yimando an kanu baba balanga bugula Ablay ikado Sheikh Ablay amba foni wati na ninga awale yimando ikado akare surana ni wati na ka awale yimando ama ina sada ko Yusu tonton Seydou Kulibali invitation la ka ka wale nyumando danti folimna kulbi ambi foli damu incomparable style la ani watina Yusu dante e folimina lati awekado anga baketa joliba baketa anga fuka wale nyumando na yo futa ame amaru janefo mi titibugula ka foli lase mi awekado famille jane belajeli amamso madame Traoré sogana sugo ani jelibugula madame Traoré yayi damele nyugutu damba anga fuka wali mando kati malibugula alubegi kamara ka tanti awajara nyamoy touré madame mare tanti asu actorasi aluja amba fuka wali mando bachikne keta jangne keta nayolu fosa lase ambe foli ani tandi amo lase famaganda mele manugo solay apereje Suleiman Fofana ka foli tanni ko lase Mame Aidrama entreprise emana o manyema isona le fo Victorien Dakou amba foni wati na douane ka foninga awale yimando kasela dante e foli mina ka foli di umumo alebi ka name eni wati na atiti bugula amba na furuche foninga awale yimando ikado e dante foli mina ama ina debora ko demsenu musiki mbe ka naje ambu foningu wale yimando fale Kulibali ambe fale foka wale yimando ni wati na bika aname ikado e nyarela ambe foli di aja lagare marikoma ni wati na nyarela ka fe ka foli ni tonenta kanyesi siga suka omoni wati na Kurutum Konaté ikado dokotoro musudu infirmière do ama foninga awale yumando e danti foli mina asantra urando musudu musabugu ame foli di amo mimbe talike isakaba aleka jamuka 7/7 Yusu kado awazabu tonde do ala ka kalfana la kunungu no Idrissa Jire ambe bada dali amo yesu mo Yusu bada dali ala seganu ka lajo si mi foli amala se alibi ankanu ma do ma si ame
foli lase Sheikh Amala amba fo ka waleɲuman dɔn Sheikh Amala Traoré ale awa ka dɔ min ye sanga ani waati lase awa ka dɔ Sheikh Amala Traoré ale kɔni awa min ye Mami do sa a baara kɛ inspecteur du travail la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka foli lase awa ka dɔ nouveau zélé PDG an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n'o ye Solomani Fofana Pagala ka nu bɛɛ lajɛlen fo Luxboté Karimboto numéro 2 Benogo Sidi be ka do Ousmane Bari an b'u fo ko waleɲuman dɔn Bazin Samassa min bi tali kɛ Banangabugu la Bakane an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka foli ni ta ka ɲɛsi filaninw ma n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an bɛ foli di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan an mun sigilen bɛ nin waati in na ni k'a lajɛ Adama Dumuya Kɔngɔkaw fɛ yen an bɛ Adama fo ka waleɲuman dɔn an bɛ Guinée équatoriale fo Abdoulaye Yanoge ka foli di Kasim Konate ma aw fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ k'a lajɛ nin waati in na Lamini Jalo Dugukolobugu Lamini an b'a fo nin waati in na ni ka waleɲuman dɔn danti foli min na an n'a fɔ sa ko k'an bɛn waati wɛrɛ inshallah